An balimaw salamu alaikum warahmatullah. An bɛ foli di an lamɛnbaaw ma minnu tulo bɛ an na ni waati na Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan. Maa minnu bɛ yen n'olu ka kunnafoniya tayɔrɔ ye arajo ɲɛta ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, an b'u fo k'aw bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma. Bi sibiri min bɛnna Octobre kalo tile 16 ma san 2021 sanga ni cɛmancɛ fanga baaraw ye. An bɛ dugawu ɲini an ka maakɔrɔw fɛ, cɛkɔrɔbaw ani musokɔrɔbaw, ka tila ka dugawu ɲini an ka dɔnnibaaw fɛ, an ka diinɛ tigilamaw, laadalamaw, an kɔrɔ n'an dɔgɔw, jamana basigi baaraw la. An bɛ don min na i n'a fɔ bi, jamana bɛ danko min na maa si sago tɛ. Kɔnɔna ka kalan, kɔkanna ka kalan, diɲɛ yɛrɛ ka kalan bi. Walasa diɲɛ ka se ka sumaya, fo an ka lajɛ, an ka yɛlɛma don an ka taabolo la. An bɛ kɛwale minnu kɛ ni a bɛ masa in tɔɔrɔ, an ka jija ka caman bɔ o la. An ka ŋaniyaw an k'u gɛya ɲɔgɔn ye. Sinji tigɛ ani sinji fara an k'o dabila. Se bɛ minnu ye olu ka u kɔfilɛ sentanw na. Balimamaw ni ɲɔgɔn cɛ an ka hinɛ ɲɔgɔn na. Den ni masaw cɛ fana an ka hinɛ ɲɔgɔn na. Jamana marabaw ani jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ fana an ka hinɛ ɲɔgɔn na. Ni o waleya ninnu lasabatira an dusukun na, a bɛ kɛ sababu ye an ka baaraw a bɛ ɲɛ an bolo, jamana bɛ basigi. A silamɛya diinɛ yɛrɛ bɛ min fɔ, o de ye bɛn ani basigi ni kolosuma ye. Diɲɛnatigɛ yɔrɔ yɔrɔ ni bɛn ni basigi ni kolosuma tɛ yen, o yɔrɔ man di. An balimaw, waati sera ten sa, an ka se ka yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ dusukun gɛlɛya yɛrɛ la, walasa bɔda ɲuman ka se ka sɔrɔ an ye jamana in koɲa la. Sinon jamana in sɛgɛra, i n'a fɔ Ibrahim Jalo b'a fɔ cogo min sanga ni waati, ko jamana ka sɛgɛra ka tɔɔrɔ la. N'i y'a mɛn jamana sɛgɛra dɔwɛrɛ tɛ, waleyaw de bɛ yen an jamana kɔnɔdenw an bɛ ka min kɛ ɲɔgɔn na, o de bɛ ka kɛ sababu ye ka se ka jamana lasegin. N'an y'a lajɛ ka dɔ bɔ an ka ko la, a bɛ kɛ sababu ye jamana bɛ sigi a danbe kɔrɔ la. Hamza Sidibe ni y'an don ka ye. An balimaw, an ka bi don kibaru kunnafoni balaw na min ye sigi ye, sigi dɔ bilala sen kan kunungo juma an ka jamana faaba kɔnɔ Grand Hôtel la. A sigi yɛrɛ bɛ ka boli min kan o tɛ dɔwɛrɛ ye min ye baaraladegi ye. Kunnafonidilaw maa minnu bɛ n'olu ka baara bɛnlen bɛ arajo kunnafonidi ma, ka daminɛ Kayi, Kulukoro, Segu Marabolo ka se Sikaso ale ni Bamakɔ ma. O kunnafonidilaw olu farala ɲɔgɔn kan, u ye baara dɔ nun don, baara min kɔnɔna na kala bɛna kɛ u kun, min ye lakanabaliya ye ni o ɲɔɲalen don an ka jamana kɔnɔ. Kunnafonidilaw jɔyɔrɔ ye min ye, da bɛna don o waleyaw la bi don kibaru kɛnɛ kan. An balimaw, arajo sigida kunkan ni a ɲɛmaa ye Ibrahima Jɔnkoloni Kulubali ye. San o san ale bɛ ɲɛnajɛ dɔ bila sen kan n'an b'a wele ko festival. O ɲɛnajɛ in na i b'a ye k'a fɔ min ye siya bɛɛ lajɛlen ye Mali kɔnɔ, olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ k'u ka seko n'u ka dɔnko yira ɲɔgɔn na. An bɛna an da don o waleyaw la bi don kibaru kɛnɛ kan. An balimaw, baɲumankɛ tɔn dɔ olu farala ɲɔgɔn kan u ka bolodiɲɔgɔnma kɔnɔna na min ye Bamakɔ kɛnɛyasoba ye min bɛ wele ko Gabriel Touré. U ye ɲɛgɛnta ɲɔgɔnbɔɲɔgɔnko labɛn o yɔrɔ kofɔlen in na. An bɛna walawalali kɛ a ye o kisa ninnu fana kan. An balimaw, nin de ye kunnafoni balaw ye, dɔ bɛna ɲini ka fara minnu kan k'o lase aw ma bi sibiri min bɛnna Octobre kalo tile 16 ma san 2021. A balimakɛ n'aw denkɛ Abdou Ouattara ale ni Hamza Sidibe
aw bisimila ɲɛta don kibaru kɛnɛ kan. An balimaw, an bɛ don min na i n'a fɔ bi Mali lakanabaliya koɲɛw la sigidɔ bolodala an ka jamana kɔnɔ n'o ye tile fila sigi ye a baaraw nun dola kunungo juma an ka jamana faaba kɔnɔ. Sigi yɛrɛ kɛnɛ kan min ye kunnafonidilaw ye minnu bɔra jamana kɔnɔna na marabolo la i n'a fɔ Kayi, i n'a fɔ Kulikoro, Segu marabolo, Sikaso marabolo, Buguni ale ni jamana faaba ka se Kucalama ale ni marabolo dɔw. Kunnafonidilaw minnu bɛ baara kɛ arajosow la wele bilal'u ma fo ka se minnu fana bɛ a sɛbɛ. Sigi kɔnɔna na min ye kalan ye ka se ka kalan kɛ u kun tile fila sigi kɔnɔna na kalan min kɔnɔna na ɲɛfɔli ka kɛ kunnafonidilaw ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi ka sanga ni lakanabaliya ye ani gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ. Kunnafonidilaw ka kunnafoni a kan ka sɛnsɛn ka ɲɛsin bolofara minnu ma minnu bɛ kɛ sababu ye jamana ka se ka basigi ka sababu kɛ kunnafonidilaw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana basigi la waleya minnu bɛ kɛ n'o ye kɛlɛw ye. Kunnafonidilaw de bɛ kunnafoni ta ka a ladi jamana kɔnɔdenw ma. Kunnafonidilaw olu kan ka kunnafoni ta cogoya minnu na u kan ka a labɛn cogoya minnu na kunnafoni kan ka fɔ cogoya minnu na ka sanga ni maa minnu fana bɛ kunnafoni lamɛn olu ka se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya la minnu bɛ se ka kɛ sababu ye u dusukun ka se ka ɲɛsin bɛn ni basigi ni kolosuma baaraw ma. Sigi kɔnɔna na masalaw bolila waleya de kan nka komi sigi yɛrɛ bɛ kuncɛ bi sibiri kunungo juma la an ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ an ye ɲinini dɔw kɛ fana ka ɲininkali tɛngu maaw la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ minisiriso la minisiriso min ka baara bɛnnen bɛ bɛn ni basigi ni kolosuma sabatili ma ni a minisiri ye kolonɛli Wage ye ale ka nɔrabila dɔ tun bɛ kɛnɛ kan olu ye walawalali kɛ hakilina ninnu na kun min na minisiriso ye nin fɛɛrɛ ninnu ta k'a bila sen kan ka ɲɛsin maaw ma n'o ye Mali kunnafonidilaw ye minnu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Mali lakana ani Mali basigi la. Kɔrɔfɔ minnu sɔrɔ o la an ka jango lamɛn. Ne tɔgɔ Sidi Kamara, ne ye ministère de la réconciliation secrétaire général ye. N ka lajɛ bɛ min kan aw bɛ bɔ kalama k'a fɔ Mali gɛlɛya dɔw b'an kan o gɛlɛya ye min ye Maliyɛnw hakili fɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔ fo ka laban ɲɔgɔn bugo ni ɲɔgɔn jogi ma ani ɲɔgɔn faga an ka hakili la o tɛ se ka kɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. N'o kɛra jamana ɲɛmɔgɔw wulila k'i jɔ ka baara dɔw boloda donc min b'a to lafiya ni bɛn ni ɲɔgɔn faamuya bɛ na Mali kɔnɔ. Bon o baaraw la an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen olu jɔyɔrɔba b'a la n'o ye aw ye aw musow n'a cɛw min jɔlen bɛ don o don ka jamanadenw kunnafoni k'u sɔn hakili la a kuma sera yiriw la mais n'i b'a fɛ k'o baara kɛ i bɛ baara kɛ min kan f'i k'o dɔn n'o ye fɔɲɔgɔnkɔ ye o de y'a to an ye journalistes wele an n'a bi u ni mɔgɔw ka kuma fɔɲɔgɔnkɔ in a bɛ cogo min na a hakili b'a la olu fana jɔyɔrɔ ye jumɛn y'a la an b'a kalama k'a fɔ wagati kɛra mɔgɔw ye journalistes ye fɛn bɛɛ f'u ma an hakili la tiɲɛ bɛ se ka kala mais a bɛɛ bɛ se ka kɛ tiɲɛ an b'a dɔn k'a fɔ aw bɛ kɛlɛ min na aw bɛ jamana kɔ kɛlɛ de la donc yen jamakulu fɛn fɛn filibaganciw b'a la mais k'a fɔ ko journalistes ni presse ni hommes de médias a si man ɲi ou bien a fanba man ɲi o tɛ se ka kɛ tiɲɛ an tɛna taa hakili la tiɲɛ tɛ n'o kɛra an b'u lakana n'u nana an bɛ tile fila kɛ hakili falen na hakili falen min don a tɛ komi mɛtiri n'a ka ekɔliden dɛ an bɛ min dɔn aw fana bɛ caman dɔn a la o ye ka kunnafoni da ɲɔgɔn tulo kan an dama ni ɲɔgɔn cɛ an k'a lajɛ hakili b'a la aw ka kan ka jɔyɔrɔ min fa an b'o f'aw ye donc n'aw bɔra aw fana bɛ taa o jɔyɔrɔ ko kɛlɛ kɛ k'a dɔn k'a fɔ jamana in y'an bɛɛ de ta ye n'a tiɲɛna a tɛ fɔ journaliste kɔ a tɛ fɔ dutigi kɔ a tɛ fɔ autorité kɔ n'a ɲɛna fana nin bɛɛ ka hɛrɛ b'o la donc aw bɛ to kɛlɛ kɛ ka kunnafoni sanuman di mɔgɔw ma ka mɔgɔw n'u hakili yira ɲɔgɔn na ni funufunu b'a fɛ ka don min na a bɛna kɛ sababu ye o funufunu ban donc o de y'a to bi an bɛ nin kɛnɛ in kan bi. Nin tile fila kalan a ɲɛsinnen bɛ kunnafoni dilaw ma donc o kunnafoni dilaw ninnu a ɲinini don ministère de la réconciliation fɛ kunnafoni dilaw ka se ka fara ɲɔgɔn kan walasa kumaɲɔgɔnya ɲɛfɔli ani kalan olu ka se ka kɛ kunnafoni di yɛrɛ baara kan ka ɲɛsin gɛlɛya minnu bɛ jamana kan nin waati se waatiw man kan waati dɔw bɛ yen nɔ hakilisigi bɛ yen basigi bɛ yen baara bɛ se ka kɛ hakilisigi kɔnɔ ka sɔrɔ fɛɛrɛ dɔw ma ta nka n'an bɛ kɛlɛ hukumu kɔnɔ n'an bɛ fɔɲɔgɔnkɔ hukumu kɔnɔ fɔɲɔgɔnkɔ min talen don ka don ɲɔgɔn cɛla la siyaw ni ɲɔgɔn cɛla la kabilaw ni ɲɔgɔn cɛla la kunnafoni di kɛcogo a n'a dilancogo o bɛ se ka kɛ sababu ye ka fitinɛ tɔ bonya walima ka fitinɛ tɔ da a ka kan an ka ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya fɛɛrɛ tigɛtaw la a ka kan an ka ɲɔgɔn kalan baara kɛcogo la
walasa an ka kɛ bɛn dilanbagaw ye an kana kɛ fitinɛ jidibagaw ye an bɛ baara min kɛ diɲɛ don o don walasa jamanadenw ka se ka kunnafoni ɲuman sɔrɔ ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ bolojɛni ni jɛɲɛni min bɛ kunnafonidilaw ɲɛ a kana kɛ sanjikɔrɔ wɔsi wa jamana ka se k'a tɔnɔ sɔrɔ jamana ka se k'a nafa sɔrɔ donc laɲini ye o de ye donc nin tile fila baara la dɔnniya damadɔw bɛ yen kumaɲɔgɔnya bɛ na kɛ minnu kan walasa bɛɛ ka se ka dama kɛɲɛ hakilina yɔrɔ la faamuyali yɔrɔ la ni kɛwale yɔrɔ la formation ɲɛsilen bɛ kunnafonidilaw ma Mali région bɛɛ kɔnɔna na Bamako ta a bɛ région damadɔ de fara ɲɔgɔn kan notamment Kayi région Kulukoro région Sikaso région ani Bamako yɛrɛ ani Segu ni Ala sɔnna ma nin kɔfɛ an bɛ taa Mopti o bɛ Tombouctou Gao Kidal Menaka an bɛ taa deni k'olu fara ɲɔgɔn kan Mopti région kɔnɔ ani Moptikaw yɛrɛ walasa o baara kelen bɛ se ka kɛ a yɔrɔ la en tout cas an jigi b'a kan k'a fɔ ko nin baara bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni yɛlɛma ɲuman ye bɛn dilanni sira kan an ka jamana kɔnɔ. An balimaw arajo sigida kunkan an ka jamana faaba kɔnɔ Bamako ni a ɲɛmaa ye Ibrahima Jɔnkoloni Kulubali ye ni maa caman bɛ a dɔn ka sabu kɛ a ye baara kɛ foroba cɛkɛbɔda jabaraniso la n'o ye OTM ye nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi a bɛ sɛgɛlafiɲɛbɔ la walasa Ibrahima Jɔnkoloni Kulubali a ka se ka a jɔyɔrɔ yira jamana ɲɛta ni jamana basigina kolosuma na san o san a bɛ waleya dɔ bila sen kan ni o ye festival ye n'i ko festival dɔwɛrɛ tɛ min ye Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'a daminɛ Kayi ka taa fo Menaka siya fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ lajɛlen bɛ wele nin kɛnɛ kan min ye tile saba baara ye baara minnu yɛrɛ kɔnɔna na seko ani dɔnko siyaw bɛɛ lajɛlen na kabilaw bɛɛ lajɛlen ka na n'u ka seko n'u ka dɔnko fɛnw ye i n'a fɔ fini samara dumuni o n'a ɲɔgɔnna caman o hakilina ninnu ka kɛ sababu ye maliden bɛɛ lajɛlen ka se ka i yɛrɛ sɔrɔ kulu kelen kɔnɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye bɔda ɲuman ka se ka di jamana ma ka sababu kɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi kabila yɛrɛ damaw n'u sera ka ɲɔgɔn faamuya ka sigi ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn kun a bɛ kɛ sababu ye gɛlɛya min binni bɛ jamana ka caman bɛ se ka bɔ o gɛlɛya la ka sababu kɛ ni diɲɛlatigɛ ta k'a lajɛ bi an bɛ sigi ɲɔgɔn fɛ sigi fana n'a kɛra kuma dɔw la gɛlɛya bɛ na nka sanga ni waati ye ka maaw hakili lajigi k'u fara ɲɔgɔn kan ne danbe ye nin ye ne ka hɔrɔnya ye nin ye ne danbe sɔnna nin ma ne ka hɔrɔnya ma sɔn nin ma an ka o yira ɲɔgɔn na ni bɛɛ ye bɛɛ ta dɔn n'an gɛrɛla ɲɔgɔn na a bɛ kɛ sababu ye an bɛ se ka bɔda ɲuman sɔrɔ jamana gɛlɛyaw la n'i ye waleya in yɛrɛ ta k'a lajɛ min ye Modibo Sidibe ye parti politique min bɛ n'a bɛ wele ko fara an ka wuli ale ye o ɲɛmaa ye ale tun bɛ kɛnɛ kan ka se Bakari Togola ma min bɔra nin waleya ninnu na Abdoulaye Kanta ale tun bɛ arajo ɲɛtaa tɔgɔ la an ka jɛ an ka o seereyaw lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Nin bɛna kɛ a san 3 ye arajo sigida kunkan o bɛ nin kɛnɛ in sigi n'o ye Mali seko ni dɔnko o bɛ se ka dɔ diɲɛma fɛ cogo min na nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra denmisɛnw tɔgɔlasoba la anw fɛ Bamakɔ yan sigi in denfa o tun ye an ka minisiri kɔrɔ Modibo Sidibe Bakari Togola ni ale ye Mali sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmaa kɔrɔ ye ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ye ka fara maaba welelon caman kan Mali seko ni dɔnko o bɛɛ y'u ka seko n'u ka dɔnko yira kɛnɛ kan ye sera min sɔrɔla an fɛ kɛnɛ kan ye olu filɛ nin an y'a ɲini don dɔ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ an ka Mali blokiw don an ka Mali fɔliw lamɛn an ka Mali dumuniw kɛ an ka Mali adamadenya an ka se k'a sigi sen kan yɔrɔ dɔ la Bamakɔ min kɛra tubabudugu ye Bamakɔ kɛra tubabudugu ye mun na tubabu baara de bi yan maa wuli kuma ani maa da kuma ani togoda ta kɛ kelen ye o de kosɔn an ko k'an bɛ tile 3 sigi sen kan a tile 3 kɔnɔna na an ka se ka maliyɛnya kɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan an ka kɛnɛ ye ni dontɔla don da fɛ an ka maabaw ani mɔgɔ nana kɛnɛ kan yan an bɛ tila ka wuli k'a lajɛ ni dontɔ don da fɛ yan maison de jeune yɛrɛ ka laada y'o ye n'i donna i b'a sɔrɔ kida di yan burulaɲɔw bɛ da la n'i tɛmɛn'u la i bɛna sɔrɔ kɔrɔbɔrɔw sigilen don o ye laada yɛrɛ ye maison de jeune kɔnɔ i mana bɔ yen i bɛna bozow ka yɔrɔ la bozow ka feerekɛyɔrɔ la kuma bozo dɔrɔn de bɛ yan i mana bɔ yen i bɛ se kadɔw ma bozo a ye tɛgɛ fɔ kadɔw k'olu dɔgɔninw don i bɛ se kadɔw ma n'i bɔra kadɔw ma i bɛna fulaw ka wɛrɛ la san tɔw la an b'a sɔrɔ fulaw ka wɛrɛ samiyɛ ɲɛsurunya dɔ u tɛ yen nka ɲina an ye wasolon fulaw wele komi olu tɛ buguturu ni bugujɛnsɛ ye olu sigira sa olu ye so jɔ an ye yɔrɔ dɔ dilan lala ni président bɛ munumunu yen nɔ a b'a sɔrɔ maa bɛ wɛrɛ kɔnɔ an ka fulaw sɔrɔ yan walima fulaw musow o jaralaman caman b'an fɛ yan nɔ n'i bɔra yen i bɛ taa bamananw ka yɔrɔ la bamanan sokala bɛ yen o n'a yiriw
i mana bɔ yen i bɛ taa bɔbɔw ka yɔrɔ la o fana bɛ kɛrɛfɛ yan nɔ olu n'u ka ko barisa Mali ye nin de ye n'i bɔra yen i bɛ taa miyangaw ni sinafɔw i bɛ taa olu ka yɔrɔ la nka i b'i hakili to olu b'olu bolo olu bɛ wo ci maa la a bɛ cɛ min bolo a bɛ tugu o kelen de kɔ nka ni maa wɛrɛ gɛrɛla a la a b'i ɲɛ bila a t'a dɔn a b'a dunbaa de bolo a t'o kalama o tuma an y'o de sigi yan an ka fɔli kɔrɔ ani maa minnu n'olu ye fɔli kɛ an ka kɔrɔ n'u ma foyi sɔrɔ a la barisa an ka laadala fɔli kɛbaga a tɛ fɛn sɔrɔ foyi tɛ d'a ma u bɛ fɔli kɛ u bɛ taa u ka so u bɛ t'u da u bɛ kɔrɔ ten muyi bi yan kibarani fɔlɔw bi yan kibarani kelen kelen de tora Mali kɔnɔ n'i y'a fɔbaga fila ɲini i t'a sɔrɔ barisa an bɛ kelen de dɔn kabini an ye festival daminɛ nin y'a san 3 ye o de kosɔn festival san tɛmɛnen ta an y'a bɔɲɛ ta k'a di El Hadji Bakari Togola ma an y'a d'a ma Bakari ye an ka jamana ɲɔmasa fana ye a ka di bɛɛ ka dugu la mɔgɔ ka sɔrɔ ye min bɛ taari 100 bi mais hali ɲina Bakari ye taari 3,000 bi hali ɲina fɛn bɛɛ b'o la an ye Bakari an y'a wele a kana nin kɛnɛ in kan yan maaw k'a dɔn k'a fɔ ani hɔrɔnya bɛ ɲɔgɔn fɛ hali sini sɔgɔmada fɛ ani danbe bɛ ɲɔgɔn fɛ an ye wele bila Modibo Sidibe ma son excellence n'i ye maa wele bi bamananw ka kuma don miɛtɔ ka kuma tɛ minɛ sugu boso yɔrɔ la n'i ye maa wele bɛɛ b'a ka biɲɛ fɔ bɛɛ b'a fɔ i y'a kɛ nin kun na i y'a kɛ nin kun na an ye festival sigi kun min kama an y'o o kun de ye Modibo Sidibe la an y'a wele an y'a wele ka na parce que an ye Modibo ye don min na an ɲɛ b'a la Mali gulokiba de b'a kan na wa i y'a ye sɔgɔli min b'a la nin ye a kɛra ni bolo de ye maa si ma sɔgɔli kɛ an ye Modibo dɔn n'o ye an ye Modibo ye ɲɛmaaya la barisa ni dɔw kɛra ɲɛmaa ye u bɛ kɛ nazara de ye walasa u ka ko ka diya nazara ye nka an ye Modibo ye ɲɛmaaya la ɲɛmaaya y'a to maliyɛnya la Mali danbe bɛɛ dafalen don a la a bɛɛ a hɔrɔnya a guloki hali a dumuni ne y'a ye Modibo ka ɲɔgɔnna jɛrɛkɛyɔrɔ la n taara n biri Asɛti kunna n y'a sɔrɔ sɔ furufuru de b'a la a balila n'an ka a tun ka di ni pati ye n y'o y'a la o de kosɔn festival mɔgɔw bɛɛ b'a dɔn nin cɛ fila minnu filɛ nin ye ne jɔnkoloni munanfan don munanfanw de don n ye ɲininka n ka maa ɲini n bɛ n ka jamana kalifa don maa min na n fa ni n ba bɛ jamana min kɔnɔ n dɔgɔ ni muso ni n denw bɛ jamana min kɔnɔ sisan ɲɛ tugulen b'a ta k'a di Modibo ma barisa n dar'a la n sɔnna ye ni n bɛ fɛ ka kɛ baarakɛla ye diɲɛ na ni n yɛrɛ sago don n bɛ kɛ Bakari Togola ɲɔgɔnna ye n bɛ kɛ Bakari ɲɔgɔnna ye o de kosɔn ne tɛ dɛ n jɔɲɔgɔnw Yaya Samake olu de ko an ka ninnu wele an ka kɛnɛ kan an ka Modibo Sidibe wele an ka ɲininkali 3 k'a la an y'a wele o de kosɔn a ka Mali kanu politiki tɛ mɔgɔ min bɛ se k'an kɔ dilan n ye ne dalen don min na a sigilen filɛ nin ye an y'a wele ɲininkali 3 ko Kongo de kɛ Modibo la o tɛ Modibo an y'i ye i bɛ nin dulokiba in don kuma bɛɛ mun de y'a diya i ye 1 2 an b'a dɔn i ye san 20 kɛ jamana in marali la ministiriya la i ye san 20 k'a la bɛɛ dalen b'i la hɔrɔnya danbe kɔnɔ k'i to o kɔnɔ i ye mun kɛ Mali culture ye Mali seko ni dɔnko ye o tɛ 2 ye 3 Modibo an b'i ɲininka Mali seko ni dɔnko ni maliyɛn bɛɛ lajɛlen y'a minɛ i ko n'i y'i ɲɛ fili Burkina télé la i bɛ bɛɛ ye cogoya min na faso Danfani bɔra anw fɛ yan anw de y'an ka gesedala bɛɛ lajɛlen gɛn ka bɔ bɔlɔ kɔnɔ u taara Burkina faso Danfani tɛ dɔwɛrɛ ye faso Dalifini kɔ n tɛ Dalifini ye wa Janginɛ Kulubali de y'a da sigilen filɛ wa Dalifini ka di maliyɛnw ye Modibo ni maliyɛn bɛɛ lajɛlen ye Mali dumuni kɛ barisa anw ka festival sigilen don fɛn 4 kan k'a ye ka maga la Mali danbe ɲɛna ka maga la k'a suma ta k'a adamadenya fɛ an sigilen don de kan Modibo munna ye an jija an ka laadaw la a bɛna nafa jumɛn ɲɛ anw ye n'an y'an jija an ka finiw na a bɛna nafa ɲɛ an ye nka an ka jama ko an ka na bɔ kɛnɛ kan n'an ma dakuru ɲɛ kelen k'o di président Bakari Togola ma seko ni dɔnko n'an ka laada Bakari a bɛ nafa jumɛn ɲɛ jamana ye. n bɛ an ka premier ministre fo Modibo ne n'a ye baara kɛ k'a tɛ clair initialisation de y'a dilan Mali la yan k'a fɔ an k'an yɛrɛ jigi walasa cikɛla malo ka se ka sɔrɔ Mali la yan k'a kɛ 2,500 Modibo Sidibe de y'a kɛ ni min ye min kɛ an k'o fɔ jamana in fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ tulo kana sɛbɛ sa sɛbɛ kana baara sa o de la n'an sɔnna Mali bɛ taa o mais n'an ma sɔn n t'a dɔn ci parce que mɔgɔ b'i dɛmɛ k'a tiɲɛ mɔgɔ t'i dɛmɛ k'a dilan dɛ festival minnu b'a labɛn olu kelen t'a nafa dɔn bɛɛ de b'a dɔn min bɛna feerekɛw min bɛna sannikɛw min bɛna fɔlikɛw min bɛna filɛlikɛw bɛɛ de bɛ dɔ sɔrɔ parce que mɔgɔ
don o don i bɛ fɛn ɲuman ye o bɛ hakili di mɔgɔ ma don o don i bɛ fɛn ɲuman mɛn o bɛ hakili di mɔgɔ ma mais don o don e sigilen bɛ dusukasi i tɛ fɛn ɲuman mɛn i tɛ fɛn ɲuman ye ni ma diya n'ala ma fara i kan i tɛ si sɔrɔ jɔnkɔrɔ ni ne ko n bɛ fo yan mɔgɔw b'a fɔ ko ko wɛrɛ don ko wɛrɛ tɛ ni ko n'i ka baarakɛlaw fo yan mɔgɔw b'a fɔ ko wɛrɛ don ko wɛrɛ tɛ mais jɔnkɔrɔ n'a ka jama hɔrɔn don maliyɛn bɛɛ bɛ arajo lamɛn min ka problème kɛ ka ba don o don jɔnkɔrɔ bɛ émission kɛ ne kama cɛ n'i ye fura di jijɔ ma fura tɛ minɛ dɛ n'i ye fura di cɛba jijɔ ma fura tɛ minɛ dɛ n'i bɛ diɲɛ minɛ siraba jan a ka jan dɛ mais n'i b'a gantigɛ a ka surun kojugu mali mɔgɔ si ta tɛ anw ta de don mɔgɔ si tɛ n'a dilan n'an yɛrɛ o tuma ne fɛ festival ɲɛ ɲɔgɔnnaw kobaw de don i bɛ jɔ yɔrɔ min a bɛ min se ala de b'a dɔn maison min filɛ nin depuis an bɛ bɔ so ka na an bɛ na yɔrɔ fɔlɔ min na n'o ka nɔgɔn Bamakɔ ni Sɛnɛgalɛ a se siyɔrɔ maison mais halisa an b'a ɲini autorités fɛ fɛn mun y'an bolo u k'u fanga don a la maison tɛ mɔgɔ si ta ye directeur Djeyi tɛmɛna yan mais la maison yɛrɛ ka surface terrestre mais n'an y'a kɛ mɔgɔ ko ye a tɛ dilan dɛ donc ne fɛ n'i b'a fɛ wa yɔrɔ jan i ye min kɛ i b'o lajɛ i bɛ yɔrɔ min na i b'o dɔn min b'i ɲɛfɛ i b'o ɲini mais n'i jɔ yɔrɔ kelen dɔrɔn i tɛ taa yɔrɔ si donc ne hakili la o festival a bɛ k'an sira ta ayiwa mɔgɔ o mɔgɔ bɛ se ka dɛmɛ kɛ hakili la nafolo la physiquement an b'a ɲini ala fɛ bɛɛ ka n'u dɛmɛ ni nin ɲɔgɔnna cayara hali ni nana yan ni tɔɔrɔ jɔ ye n'i ye mara min ba yɔrɔ na dɔnkilidala ɲɔgɔnna ci wɛrɛ ninnu lamɛn dusukun y'i la o waati i bɛ ɲinɛ o figina kɔ mara min ba yɔrɔ ne n'a ye ɲɔgɔn dɔ Kolokani k'a yɛrɛ jɔlen fɔlɔfɔlɔ ne y'a ye Kolokani o y'a sɔrɔ mɔgɔ kelen premier ministre a y'a sɔrɔ Sina Dama de ye musow ka ɲɛmɔgɔ ye o don tellement k'a ye diyara n ye parce que n kun b'a lamɛn arajo la diɲɛ dayɛlɛ sa WhatsApp kun tɛ télé kun tɛ fɛn man ca arajo Mali dɔrɔn i tun bɛ fɔli juman fɔla mɛn Cibarani mara min ba yɔrɔ dɔnkilidala juman nin bɛɛ mɛn arajo so dɔrɔn de yan hali bi o mara min kelen bɛ yan haro ne b'i jansa ka jamanakuntigi jansa an bɛ sumanw bɛ sun la malo tɔni kelen kaba tɔni kelen saɲɔ tɔni kelen k'a di mara min ma mara min ye tɔgɔ min se jamana nin ma mara min na ɲɔgɔnnaw ye tɔgɔ min se jamana nin ma a ka ca dɛ don dɔ tɛmɛna n'i ye ninnu maa mɛn k'i ci i ka foro la hali kelen i bɛ jɔ fara tiɲɛ kan mɔgɔ tɛ don kɔrɔ tɛ o i bɛ don fɛn min bɛ ambition d'i ma i ka baara kɛ o de y'i ka fɛn ye an y'an lajɛ yan farafin tɛ kɛ tubabu ye koyi an b'an yɛrɛ nɛgɛ foyi t'an kɛ tubabu ye hali n'i ye produit min k'i fari wura i tɛ kɛ tubabu ye dɛ ayiwa tubabu tɛna taa dalu jan ma n'an y'an dabila don an bɛ kɛ dɔn ala fili de ne b'a fɔ don o don Mali farikolo an ta ye maliyɛnw an farikolo an ta ye n hakili bɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo n'an hakili dira an yɛrɛ ma don o don Mali ka sɛgɛn bana pewu nka mɔgɔso dumuni ye tiɲɛ ye n tɛ wa na so jɔ t'i bara dɛ balakan ye o jimi kan ye o dunɔgɔni kulo fɛn min na o kolonkalankan ye ni balo tɛ jamana kɔnɔ jamana tɛ ja dɛ an musow b'o dɔn ka tɛmɛ ne kan o tuma an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn kuma ka gɛlɛn ni filila a b'i yafa ma Segi den fa tun ye an ka minisiri kɔrɔ Modibo Sidibe ye ale ye min sɔrɔ k'a fɔ o filɛ nin ko danbe i ko seko ni dɔnko i ko an ka adamadenya i ko an mɔra ni minnu ye n'an b'a dɔn k'a fɔ o y'an ka tabiyaw n'an ka taabolow ye o y'o de ye k'aw bɛɛ lajɛlen dan tɛ foli min na n'i ko duloki nin duloki fana o ye culture de ye o parce que artisanat bɛ baara kɛ ka culture de waleya mɔgɔw k'a ye ka kɛ produit ye a bɛ kɛ ka kɛ fini ye a bɛ kɛ samara ye a bɛ kɛ fɛn caman wɛrɛ bɛ ye donc n'a bɛ ni duloki nin don an b'a yɛrɛ dɔn an b'a dɔn k'a fɔ n ye maliyɛn ye maliyɛn ka mɔgɔw tɛ min faamuya fana ni fiɲɛ de b'a fɔ kotona de don kɔɔri don kɔɔri jɔyɔrɔ jumɛn b'an ka jamana nin kɔnɔ yan a jɔyɔrɔ belebele de b'a la an mɛnna sa fanba bɛ bɔ ka taa kɔfɛ ka taa baara ye ka sigi an ma ni cogoya wɛrɛ ye an t'a lajɛ sa an k'an taw baara yan n'i y'a mɛn n'a baara k'a ɲɛna n'an yɛrɛ y'a don k'a kɛ an ka fɛn bɛɛ lajɛlen dɔw na ɲɛbɔ a fɛ dɛ ni dɔw ɲɛbɔra fɛ u bɛna sa u bɛna baara k'a la donc ka doni kɛ foyi ye parce que n'i bɛ fɛn kɔnɔ fana ni i lafiyalen don a kɔnɔ n'i lasiri don a kɔnɔ n'i hakili latɛrɛlen don a kɔnɔ i bɛ baara min na i b'a kɛ ka ɲɛ hakilina ɲuman b'i la i b'a dɔn sinsinnen don dusu b'i la dusu min b'a to i kan ka fɛn min kɛ i b'a kɛ jamana ye donc jɔnkolonin nin y'o taamasere dɔ ye nka ni ko ko l'artisanat va tout va ni artisanat ta bi ale de b'an ka culture kɔnɔna la parce que a bɛ culture la waleya culture fana b'ale la balo n'i y'a ta bi artisanat kɔni an b'a fɔ min ma ko transversal de don i se ka département ti ta bi i ma taa sɔrɔ artisan b'a kɔnɔna la u bɛ baara kɛ u bɛ fɛnw bɛɛ kɛ parce que artisan mɔgɔ kana ɲina ko tailleur b'a la vulcanisateur b'a la minnu bɛ mobili dilan minnu bɛ fɛn a bɛɛ de b'a la i mana ta sira o sira fɛ a bɛɛ de b'a la wa n'i y'a lajɛ jatew la a bɛ 4,000,000 tilabɔ olu de bɛ jamana kɔnɔ artisanat baara ni fɛn ninnu mɔgɔ bɛ se ka jamana jɔ ka ɲina olu kɔ se ka jɔ ka ɲina olu kɔ o de y'a to n'ale bɛ marché a fɛn bɛɛ bɛ marché dɔw fɛ yen nɔ u b'a fɔ ko ni bâtiment va tout va ayi anw fɛ yan artisanat a bɛ fan bɛɛ a carin ne bɛ jamana kɔnɔ fan bɛɛ n'a la bɛnna k'u dɛmɛ n b'a fɔ k'u dɛmɛ
min bɛ yan sisan ni siya tɛ se nin fɛn ninnu n'a bɛ se ka jamana kɔni bɛ fɔ sigi sen kan min b'a to aw ka équipement bɛ moderniser aw ka se ka baara kɛ ka se ka feere ka yira yɔrɔ tɔw la a bɛ feere cogoya min na ka cari cogoya min na an ka jamanadenw tɔw fana ka ɲɛbɔ a fɛ fɛn fɛn bɛ se ka ko kɔnɔna la o bɛ kɛ donc n'i y'a fɔ de aw ko l'artisanat va tout va i mana bâtiment ta o BTP ta o n'i ko k'i bɛ ko ko kɛ ni artisan ta kɔnɔ malanda bɛ se ka ɲɛnabɔ i mana secteur ta a bɛ nin bɛɛ de la an k'an ka minɛ n'an bolo fila de ye a kana kɛ bolo kɔfɛ ko ye hali n'a kɛra dɔnkilida ye a kɛra fɛn fɛn ye fɛn bɛ sɔrɔ a kɔnɔ min bɛ jamana yiriwa diɲɛ kɔnɔ i bɛ taa jamanaba dɔw la Aziri yanfɛla la n'i ko Mali t'a dɔn ka n'i dɔnkilidala dɔw tɔgɔ fɔ u b'a fɔ ayi u b'a dɔn o ye koba de ye k'a fɔ u bɛ min na koba de don an k'an k'an minɛ ka t'o sɔrɔ n'i y'a ye bi fana denmisɛnninw bɛ bɔ fɛn dɔ kalama parce que dɔnkilidalaw ani minnu bɛ ko dɔn u b'a fɔ n'u bɛ sigi a kan u b'a fɔ n'o tɛ a bɛna kɛ gɛlɛya don dɔ dɛ an bɛna denw sɔrɔ ka sɔrɔ u t'an dɔn u t'an ka jamana dɔn u t'u bɔyɔrɔ dɔn o don n'o ye mɔgɔ sɔrɔ a ka gɛlɛn dɛ an k'an ka lajɛ u ka fari n'i y'o kɔnɔna ye bon a ka gɛlɛn k'a Sénégal bɛɛ la kabini Alpha ka tan na kabini ATT ka tan na minnu kɛra artisanat ye minnu kɛra culture ye ka culture yanga a bɛɛ dɔnni don ma se ka na ni ka sigi o bɛɛ lajɛlen ka kelen kelen a bɛɛ dɔnni don a bɛɛ kɛra pureté a bɛɛ kɛra ɲɛta ye ka artisanat ni culture ka yanga ka bila ɲɛfɛ dɛmɛ k'a ɲɛsin ka s'u ma o bɛɛ kɛra gɛlɛya dɔw b'a kana ka bɔ ka taa ka fɛnw yira kɔfɛ hakili b'a la ATT tile la ani Njayiba an ka foli b'a ye fɛn caman kɛra o kɔnɔna la o n'a ɲɔgɔnnaw de kan dɛmɛ k'an bilasira ka se ka dɔn fɛn minnu kan ka kɛ culture la fɛn minnu kan ka kɛ artisanat culture la bi fana caman se ka kɛ fɛn caman industrie culturelle n'a fɔra ten a produit na fɛnw an kan ka dɛmɛ k'a la ka yanga ka se ka feere yɔrɔ caman la o bɛ min na don économie na jamana kɔnɔ aw miiri bɛ fɛnw la olu t'o la don olu b'o la don jamana kɔnɔ donc an ka ko ye min ye n'an ko an k'an yɛrɛ ta an k'an ka fɛnw labato u layɛlɛn sanfɛ k'an sanga n'a ye ka yanga n'a ye o de se ka to a bɛ kɛ économie la ka don économie la n'a donna économie la a sɔrɔba aw bɛɛ de ye mɔgɔ mɔgɔ n'i bolo bɛ maga la a sɔrɔ b'aw bɛɛ lajɛlen de ye donc o sɔrɔ nin de bɛ se ka jamana la taa ɲɛ an ka formation ta kɛ an ka emploi ta artisan bɛ formation ni emploi min kɛ Mali la ni école dɔw b'a kɛ o ye koba de ye an k'aw ka dɛmɛ o la ka se k'u dɛmɛ o baara la ka fɛn bila sen kan min b'u ladɛmɛ o la ka se ka denmisɛnninw kalan n'i taara yɔrɔ caman bi i bɛ denmisɛnninw caman sɔrɔ yen n'i y'a ta taa sanfɛla la kulu jukɔrɔla la yen i mana taa nɛgɛ baaralaw sɔrɔ yen baaradegi caman b'u bolo denmisɛnninw na yen olu dun bɛ mun dilan sɛnɛkɛminɛnw u b'o de dilan u b'a feere jamana kɔnɔ u b'a feere jamana kɔ kan n'i y'olu dɛmɛ ka fabrique jɔ ka fɛn jɔ min hali n'a ma se usine la u ka matériel moderne don i ye koba kɛ dɛ sɔrɔ b'o la yiriba b'o la feere bɛ k'o la yan nɔ fo artisanat va tout va u n'a ɲɔgɔnnaw de don seko ni dɔnko an bɛ yɛrɛ dɔn a kɔnɔna la an b'a dɔn k'a fɔ fana économie sira fɛ sɔrɔ sira fɛ a bɛna ni sɔrɔba de ye n'i y'a ye bi an b'a fɔ fana croissance économique k'a tɛ mugu ɲɛ a tɛ mugu ɲɛ parce que artisanat de t'a kɔnɔna la ka cɛw ka kɔnɔna n'u b'a kɔnɔna la a bɛ kɛ bɛɛ sɔrɔ ye a bɛ kɛ bɛɛ yɛrɛ ye a n'a kɔrɔ filɛ nin ye filanan ye min ye an bɛ se ka mun kɛ fɛn bɛɛ dun yɛrɛ t'a la o ye exemple ye k'an to ministère de la santé la solidarité personnes âgées n y'a ɲini an ka seko ye dɔnko mɔgɔ dɔw fɛ u bɛ se ka n ka bureau kɛ cogo di a ka kɛ maliyɛn i y'a baara a plafond a fauteuil a da n'a fɛn k'a bɛɛ kɛ maliyɛn n'i donna i b'a fɔ i b'a dɔn k'a fɔ i donna Mali alikan kɛra mun ye fɛn fɛn mana na min ye corps diplomatique ye o an b'a fɔ an ka partenaire o olu fɛn fɛn mana ye u bɛ ɲininkali kɛ jɔn ye nin dilan jɔn ye nin fɛn a caman y'a ka bureau dilan ka tɛmɛ yiriba mana sɔrɔ mana ka n'u lasa mɔgɔw bɛ ka baara kɛ n'a ye la même chose secrétaire général de la présidence la même chose ministre des affaires étrangères la même chose de la primature 70% 80% du bureau c'était produit malien du donc yiriba fɛ a bɛ fɔ ka fa tɛmɛ a ye fɛn dɔ fɔ ne da tun bɛ mɔgɔ la parce que olu tigiw bɛ yan nɔ a ko sɔfurufuru olu tigiw bɛ yan ka fɔ olu tigiw bɛ yan nka an y'a lajɛ hali conseil des ministres la pause bɛ kɛ mun ye a ye min fɔ ani fariw ani ŋɔniw a n'a ɲɔgɔn ta ninnu c'est pas la peine ka taa pâtisserie la k'i bɛ taa nin san ka taa nin san nin de kɛ o de y'a to APEJ la u ye projet lancé ka tɔgɔ na bɔnɔ gasaniya pour que k'a lajɛ baara bɛ kɛ fɛn minnu kɔnɔna la an ka fariw an ka ŋɔmiw a bɛ se ka dilan cogoya di jɛlenya la ka tɛmɛ a mana fɔ cogo o cogo ko karisa ye fanga ye karisa ye fanga n'aw ka quartier kɔnɔ u bɛ yɔrɔ min na aw b'u denw ni fɛnw bɔtɔ u bɛ taa furufuru san finna ka na donc o y'an ka ko de ye an b'a yɛrɛ dɔn kɔnɔ bɛɛ bɛna bɔ kuma la yɔrɔ min na mɔgɔ si t'i ban to sira la jɔn b'i b'a la a ma fɔ ka kalaya aw ka barama ninnu sisan barama kɔnɔ dɛ ka kalaya daga kɔnɔ k'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan ka kalaya an k'an sigi a da la o ni dɔnni tɛ kelen o tuma fɛ ne ka foli b'aw bɛɛ ye nin festival nin a kan ka caya a kan ka san sɔrɔ a kan ka yiriwa dɛmɛ min kan ka lasaw ma o kan ka lasaw ma mɔgɔw b'aw dɛmɛ u ni ce k'a y'aw jija fɛ ko bɛɛ daminɛ ma nɔgɔ ten mɛ n'aw sera sabanan bi ala ka tɔw bɛɛ nɔgɔya ye a ko ye fɛn min ye jamana ka sɔrɔ ka sɔrɔ a kɔnɔ i mana ko kɛ culture la mankan mana wuli kɛlɛ mana wuli k'i bɛ a se k'a labɛn ni culture t'a kɔnɔ kabini a labɛn kuma a tɛmɛ n'i y'a mɛn bi an b'a fɔ Mali an bɛɛ ye maliyɛn c'est que culture de kelen don k'an bɛɛ don ɲɔgɔn na bɛɛ n'i ta mɛ a bɛɛ sigili bɛ ko dɔ de kan an sɔnnen don bɛɛ o de b'an kɛ Mali ye n'an band'o la an bɛ fili an yɛrɛ ma ala k'an kisi donc ne ka foli b'aw ye k'aw fo dan tɛ foli min na directeur k'aw fo maison des jeunes k'aw fo mais maison des jeunes de la culture k'a ka dilan fan bɛɛ a kan ka dilan fan bɛɛ
n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na donc an bɛ kuma fɛ an bɛ fɔ yɔrɔ la min tɛ yan ye ne ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen fo n ka fila fɔ musow ye togodala baarakɛlaw don kɛrɛnkɛrɛnnen don duniya fɛ ka ɲɛsin togodala musow ma o ye bi ye k'aw fo dan kɛ foli min k'aw fo dan kɛ foli min ni ko aw ni ko du aw ni ko so aw ni ko sɛnɛ aw b'a la fana ni ko bayɛlɛmali aw de don ni ko sanni feere aw b'a la ni ko ka n ka fɛnw ta ka sankɔrɔ ta aw b'a la parce que n y'a faamu k'a fɔ an b'a fɔ ma ko population active i b'a sɔrɔ 46% n'i y'a kɛmɛ la ta 46 o ye bɛɛ bɛ artisan ye mais o kɔnɔna la 55% des familles 55%. Donc aw fo dan tɛ foli min na bi aw ka don ye bi aw ka don ye ka ɲin'aw fɛ aw ka cɛsiri hali bi aw ni dɛmɛ ka kan parce que aw dɛmɛni o jamana dɛmɛni jamana ka yiriwa la jamana ka ɲɛta parce que an bɛ ko la sɛnɛ baradɛn mɔni jiribara ni y'an ka tuloma naani de ye jamana bɛ sigi min kan siga tɛ kɛ min na san nataw la mankan bɛ wuli mun nɔfɛ o ye dumuni de ye o ye balo de ye ala barika la ji b'an fɛ yan terrain bɛ yan maa u bɛ yan minnu si sɛnɛ la an k'aw sago d'u la an bɛ kɛ jamana ye fanga bɛ jamana min na janu bɛ balo la bɔ ka taa di wɔɔrɔ an ka foli bɛ u bɛɛ ye ka u la k'a fɔ u k'an ka dɛmɛ u bɛ ni ce togoda baarakɛlamuso aw bɛ ni ce bi aw ka dumuni a kan ka d'aw ye ka foli bila o la ne bɛna bɔ kuma na yan ko ka festival lancer wari la directeur ayiwa festival kɔni an bolo a lancera ala ka kɛ hɛrɛ ye ala ka kɛ hɛrɛ ye ala ka ko ɲuman di ala ka kuncɛ ko ɲuman di ala ka ɲɔgɔnna caman o don hali bi an ni aw garijɛgɛ la o jamana garijɛgɛ la o b'o la salama. an balimaw an ka jamana kunnafoniya ko baaraw la hali bi an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye bɔlɔlɔsira yɛrɛ fɛ jɛkulu dɔ bilala sen kan min bɛ wele ko kalanbulon ye jɛkulu ye bɔlɔlɔsira sanfɛ min kɔnɔna na kunnafonidilaw ka kalan u ka baaraw bɛlen bɛ ka se ka o sɛbɛ ka se ka o dɔnniya ninnu fɛsɛfɛsɛ ka o bila o sanfɛ a bɛ kɛ sababu ye maa minnu bɛ n'u bɛ kunnafonidi baaraw la n'u b'a fɛ ka dɔ fara u ka kalan n'u ka kodɔnw kan olu ka se ka ɲinili caman kɛ ani ka faamuyali kɛ nin waleya ninnu kan ka sababu kɛ n'i ko kunnafonidi a tɛ taa kalan ni kodɔn kɔ kalan suguya dɔw bɛ yen diɲɛ yɛrɛ bɛ ka yɛlɛma a sera sa waati dɔw fana na fo kunnafonidilaw ka se ka ɲɛɲinili kɛ ka bɔ ko dɔw kalama o kɛra sababu ye min ye kalanbulon maaw ye olu ye nin jɛkulu in bila sen kan bɔlɔlɔ sanfɛ k'a yira k'a fɔ u b'a ɲini Mali kunnafonidila bɛɛ lajɛlen fɛ ni maa o maa de mako kɔni bɛ kalan na kunnafonidi yɛrɛ sira fɛ hali ni maa minnu bɛ olu ma kunnafonidi baaraw daminɛ olu bɛ se ka taa ɲinili kɛ nin sira sanfɛ ka se ka dɔ fara u ka kalan kan walima ka kalan yɛrɛ ɲini ka dɔn kunnafonidi a baaraw bɛ kɛ kɛcogoya minnu na hakilina ni laɲini minnu bɛ yen olu kan ka ta ka don a kɔnɔ min bɛ kɛ sababu ye i ka se ka kɛ kunnafonidila jolen ye an ye ɲinini dɔw kɛ a waleyaw kan min sɔrɔla o la an ka jango lamɛn. Kalanbulon ye kalanyɔrɔ de ye komi a tɔgɔ b'a fɔ cogo min na kalanbulon an ye fɛn dɔ de sigi bɔlɔlɔ sanfɛ min b'a permettre mɔgɔw bɛ se ka kalan kɛ mais kalan journalisiya kalanw kɛ parce que ka sabula an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ métier in na ka sɔrɔ u ma formation si a la donc a kɛcogo tɛ ka ɲɛ tuma bɛɛ donc o de y'a nana ni hakilina ye ka kalanbulon projet bila sen kan donc o projet bilali sen kan an ye dɛmɛ sɔrɔ ambassade Danemark ambassade fɛ n'olu ka projet dɔ bɛ yen ko fondateur moteur du changement olu kɔni y'an dɛmɛ wariko ta fanfɛla fɛ yaasa ka kalanbulon plateforme bila sen kan plateforme yɛrɛ an b'a ye k'a fɔ ale constituelen don ni site web kelen ani application fila min b'a to kunnafonidila ani mɔgɔ mɔgɔ bɛ ni kunnafonidi ka di ye i bɛ se ka kunnafonidi dɔnniyaw sɔrɔ k'i to i sigiyɔrɔ la i mana kɛ fan o fan ani wagati o wagati ma nin cɛ an ye kalanban sɛbɛn di mɔgɔ minnu ma u bɛ mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 30 ɲɔgɔn na mais olu de y'a daminɛ mais an bi a bɛ bi don min na semaine 3 o kɔfɛ dɔgɔkun 3 o kɔfɛ mɔgɔ 83 ani 3 ɲɔgɔn olu de tilala pepewu tɔ minnu bɛ yen nɔ olu ma tila ka bɛn nin wagati ma u ye kalan kɛ semaine 3 de kɔnɔ u ye module 6 de kɛ kalan fɔlɔ o ye journaliste yɛrɛ ka hakɛ n'a ka kɛta ye mun ye kalan filanan o ye journaliste bɛ fɛn ɲinini kɛ ko lajɛya cogo di n'an b'a fɔ o ma ko fact checking kalan sabanan o ye journalisme de solution ye kalan naaninan ani o ye journalisme en période de conflit donc u y'olu kalan ninnu de kɔni kɛ semaine 3 kɔnɔna na a tɛ kelen k'a la parce que dɔw b'u ta kɛ sufɛ dɔw b'u ta kɛ tilefɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen olu ka attestation bɛ yan mais comme u yɛrɛ sigiyɔrɔ ma bɛn Bamako ma yɔrɔ wɛrɛ olu ma se ka yana sɔrɔ donc o de bannen filɛ nin ye olu de ka sɛbɛn di olu ma bi e k'a fɔ ni journalisiya kanu kɔni bɛ maa o maa la i ka fɛn min don métier min don a bɛ fɛn nɔgɔman tɛ mɔgɔw b'a ye fɛn nɔgɔman tɛ il faut pas seulement que i ka wuli dɔrɔn ka téléphone ta ou bien ka fɛn dɔ ta k'a fɔ ko n ye journaliste
aussi il y a une journaliste y a ni kalambulo en ke sababu il se ko ke na ko sira woro fana be no mais il y a une journaliste y a yani di kala ko sa o se da fili chama ambali fili chama la femme baka ama donc journalisme ya amano terrain ka amano article 7 euro la formation yi la femme la sema d'abord module fono ere o la femme na ko sebe kada ka mo chama be article 7 mais anta don avec quelque muna anta do avec quelque muna article 7 te ko ikase 7 na ay il faut que our sharia do de bala et tout formation yi en début au la module follow la formation yi en début au la follow donc je peux me faire ko na bara surtout que les rédactrices web donc du coup à la fin de l'année ma ko sebe parce que les fin chama famia à la article de ka 7 chokomina makanga munke article 7 na barisa me fait ko ne doronte mais to fana me fait kuma to togola kadara me ka mu sebe groupe WhatsApp ka ayira la ka foko mogoye formation suikanya parce que fana formation là tout clala à formation suite là quiz de tomber no question de donc il y a mon famille et tout au black quiz là donc ni tu as ni à valider le certificat Chima en ligne ni m'a validé on va faut qu'il casse gaka donc je pense que on tourne ça à la force que mon cas donc a tiens la masika ni baranke kanya i jonga siga ka kala jeni sira ka ke kanya ola abeto an ambalmaw banyumanke tondo be uluka brodi nyoma alini minye anga Gabriel Touré noye Bamako kenya su badoy uluka jijanen cesiri akera sababu banyumanke toyin nabi wele ko yara wal unu ujenyon ni ajakulu de wele ko Amical Association de la lutte contre la pauvreté et pour la protection de l'environnement ni jakuli munun kono farla nyonka uya yira ka fo minye geleya yere ulubo odekele aleni sigida lakanani baraw uye boldi nyoma blasinga unu yara wal maw uye unyesi anga kenya soma ni uye Gabriel Touré akera sababu minye nyegenta nyom bunyonkuye kene manala Gabriel Touré yere kurukonna la usira ka o laben baro la o ye wele bla kuna fondilo mo kasaka ke siri a kene kan fana minye de meba jekulu ye ulutumbe ka se Gabriel Touré yere kene atiki la mauma ay nyinin doke o kisaka o fleni hakina mi amblala ambe sereliga malla mi ambulo plan malien de donc nambe se ka malien de meni fin au fin nyena amanye choma c'est vrai quand ni do farala nyonga o ya ambara ke nyonga ambe ko chamanga nyonga fe o kun be betara mo ko teme o de fe ka faso de un de me ka faso re de me ka dem sinu de me o ka kula donc angelenga me ko nyegen ko problème do be yanno donc ama sigible akola donc alhamdulillah ni ay yamaria usro ay barake nyegen nu begla nyegen mingla na be tanulon blabo donc be wado nyegen tanama dembe magobala na para docteur souere tene kono ni nyegen o problème be no o traka glan o ko ba yambulu donc da so kabaranya me ko bi ay barabe bla anya chama te ga nyegen glan donc anya be glan adamne kabri plomberie sanitaire ko ba ta peinture ma anya belabe nyegen pro de be ko je ga o bulu san nyegen commune de do ça veut dire visiteur mun me na ulle ka nyegen donc o me na nyegen ko problème ko me o chema en ko sobe to amon bulu oye faso ko de no ayre ko te awar so yoro da te abe million tan wolon bla jatigo mais tiens la on ka la ni tinte damimbe abo anye bara ke chugo de jara on ni ka mo de me ka na ba to de me ka ponje de me ka malire de me je mo go yoro be kana ponje te bo mo go drontai ali dunon be bo yoro ka na ponje kana prakali ni sona donc de me re de doron di no wari yoro o tinte problème ba en fait je pense que mo ye ni ame ko chamanke souvent duguin ngono tembe te médiatisé no ambe ko chamanke bon ni zena ta comme ministre ou sendo nala akara ko doye caméra woro durube nere kan sinon problème ba chamanke caméra tinare bala ni te folo e bo amba ni na la fe ni ngana kella ba nyegen ko ni ko nyaanye ko nyegen commune koro mo mo go hôpital kono ani hôpital dala nulu kanga do lu bi se ga utiliser amba ni utilisateur bete begi hadi to ala ina na jelen so wi jija ni be bo ika jelen bla
mɔgɔ min bɛ na i kɔ o kɔni o ye a kuma fɔlɔ an bɛ min fɔ filanan ye min ye c'est que hôpital kɔnɔ a b'o de ka yamaruya kɔnɔ donc ni hôpital fana bɛ se k'i hakili to a la o bɛ diya an ye kosɛbɛ ne tɔgɔ Mohamed Sida n bɛ baara kɛ Jarawa la ŋaniya wɛrɛ m'an bila la fasodenɲumanya kɔ parce que min kɛra tan nɔ a kɛra malidenw de c'est vrai que a bɛ Point G dɔgɔtɔrɔso de dɔgɔtɔrɔso min maliden bɛɛ bɛ na Mali i bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ ni i ka kungo sera i bɛ na Point G donc an kɔni y'a kɛ a bɛ f'u ma toilette commune ça veut dire ni mɔgɔ donna c'est que tu as accès à cette toilette donc c'est que tɛmɛbaatɔ bɛɛ ta don an y'a mɛn ko a tun man ɲi kosɛbɛ bon an bolo o cɛ man ɲi donc an ka laɲini ye min ye ka dɛmɛ don dɛmɛ min bɛ se bɛɛ ma o ɲɔgɔnna de la an sera yan ka nin baara daminɛ k'a kɛ k'a ban bi k'a di hôpital mɔgɔw ma nin bɛ taa minɛn caman kɔnɔ saniya b'a la bɛɛ b'o de ye mais a kɔfɛ social b'a la ka mɔgɔw dɛmɛ alors k'i tɛ fosi kɔnɔna a retour o ye koba ye environnement dɛmɛni b'a la parce que ɲɛgɛn kɔni ye nɔgɔ de n'i sera ka nɔgɔ fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ la ne bolo i ye environnement dɛmɛ o dɛmɛ la i bɛ dugudenw yɛrɛ dɛmɛ parce que o la kɛnɛya ko bɛɛ bɛ tɛmɛ a fɛ bɛɛ bɛ kɛnɛya parce que ɲɛgɛn ye nɔgɔkɛ yɔrɔ de donc n'a fɔra n'i taara yen i ka nɔgɔ tuguni o caman ye donc i bɛ don i bɛ nɔgɔ to yen i jɛlen de bɛ bɔ donc ne bolo a bɛ minɛn caman kɔnɔ an yɛrɛ fɛnɛ b'an yɛrɛ kɛ an ka baarakɛyɔrɔ ye Mali baarakɛyɔrɔ de an tɛ se ka kɛ Mali baarakɛyɔrɔ ye k'an tɛ malidenw dɛmɛ donc o dɛmɛ de kɔnɔ nin bɛɛ bɔra a kɔnɔ donc a bɛ minɛn caman de kɔnɔ minnu bɛna utiliser n b'o de fɔ n'i bɛ don ɲɛgɛn na i k'a jɛlen sɔrɔ o ka di bɛɛ nka n'i bɛ bɔ fɛnɛ i b'i jija i b'a jɛlen to pour que mun bɛ n'i kɔfɛ o fɛnɛ k'a jɛlen sɔrɔ ne bolo ɲɛgɛn na taga hakilina o de fɔlɔ i b'a jɛlen sɔrɔ cogoya min na i b'i jija ka bɔ k'a jɛlen to i nɔfɛ mɔgɔ ye mais an b'a ɲini hôpital mɔgɔw fɛnɛ fɛ u k'u hakili to a la parce que an tɛna kɛ yan kuma bɛɛ olu de bɛ yan olu de bɛ se k'a ye donc u ka se k'u jɔntɔ la o bɛ diya an ye kosɛbɛ. An balimaw an ka sanfɛ kalanso koɲɛw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ lakɔlidenw ka lafasalitɔn min bɛ yen n'a bɛ wele ko AM o bolofara dɔ bɛ kulu sanfɛ kalanso dɔ la min bɛ wele ko faculté des lettres olu kɔni ye kunnafonidilaw wele ka kunnafoniya di ka sanga ni gɛlɛya ye gɛlɛya min bilen don u kan u ka kɔrɔfɔw la u ko kabini juillet kalo tile fɔlɔ olu ka lakɔlikaramɔgɔw u kɔni ye kalanbila boloda kalanbila min yɛrɛ kɔnɔna na sigiko kuma ma fɔ n'an b'a wele ko grève illimité o kɛra sababu ye ni lakɔlidenw kɔni farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko olu kɔni bɛ damakasili kɛ ka ɲɛsin jamanatigiw ma u ka se ka u kɔfilɛ olu la ka sabu kɛ olu ka ɲɛnɛmaya u ka siniɲɛsigi o de kɔni bɛ lakɔlikaramɔgɔw bolo ayiwa welekan kɔni bilala ka bɔ denmisɛnninw yɔrɔ ka ɲɛsin jamanatigiw ma a bɛna kɛ sababu ye min ye jamanatigiw ye ale ni sanfɛ kalanso ni kalanbolo kofɔlen na ni o ye faculté des lettres ye o karamɔgɔw ka lafasali tɔn ani jamanatigiw u ka ɲɔgɔn ye ka sigi ka kuma min bɛ se ka kɛ sababu ye denmisɛnninw y'u dama kasi min na n'o o ye u ka hakɛ ye u ka hakɛ tɛ dɔwɛrɛ ye kalan ka kɛ u kun walasa u ka se ka u ka sɛbɛnfuraw sɔrɔ ka se ka baarakow boloda an ɲinini dɔ kɛ nin kisa ninnu kan an ka jɛn an k'o lamɛn. Ani yan kuma ekɔliden bɛɛ lajɛlen an bɛ an ka sanfɛ kalanso ɲɛmɔgɔ siya yɛrɛ siya an b'u bɛɛ lajɛlen fo an ka ɲɛmɔgɔ bɔra kuma min fɔ sisan an bɛn'o fara ɲɔgɔn kan dakuruɲɛ damadamani na bamanankan na a ko a bɛ waati jan bɔ ni sanfɛ kalanso nin b'u ɲɛsinnen don kanw kalanni ma a bɛ gɛlɛya kɔnɔ depuis juillet kalo tɛmɛnen an bɛ nin gɛlɛya nin kɔnɔna la ɲɛ foyi taara ka sɔrɔ a la an wulila fara ɲɔgɔn kan jɛkulu minnu bɛ yen n'olu sigilen don kalandenw ka hakɛ ɲinini kama ka welewele kan bɔ ka se jamana ɲɛmɔgɔw ma karamɔgɔ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ an ka nin kalanso nin na u ye baara bila kɛ ka sababuya kɛ k'u taara k'u ka saraw sɔrɔ o ye sara jumɛnw de wagati minnu bɛ yen n'a bɛ f'olu ma ko les heures supplémentaires k'u taara ka olu sɔrɔ u ye baara bila kɛ ka dɔgɔ kan depuis san 2018 u bɛ a ko la tatala ka bɔ sisitala ka mana juillet kalo tɛmɛnen o tile fɔlɔ u y'a laɲini k'a fɔ ko u bɛna kɛ baarabila badabada ye n'u ka wari ma di u ma u y'o baarabila badabada in sigi sen kan fo an filɛ wagati min na ko bi kalanden ɲɛmɔgɔ minnu fana bɛ yan u sigilen ma to o wulila ka se ni sanfɛ kalanso ni yɛrɛ ɲɛmɔgɔw ma u ye dakuruɲɛ falen kɛ o ma fɛn ɲɛ a la o wulila ka se fana karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fana ka ɲɛmɔgɔ n'o bɛ karamɔgɔ kunkanko kuma fɔ o wulila ka se olu fana ma o bɛɛ la ɲɛma sɔrɔ a la a bɛna fɔ nin ko in bi jamana marabagaw ani an ka karamɔgɔw de ni ɲɔgɔn cɛ bon ni bɛnkan ma sɔrɔ an ka karamɔgɔw ni jamana marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ o kungo an kalannenw de b'o ta o kungo tɛ taa jamana marabagaw kan o kungo tɛ taa an ka karamɔgɔw kan o kungo bɛ taa an kalannenw de kan an de ka siniɲɛsigi
o bɛ lanɔgɔ an de ka sini ɲɛsigi ɲɛti sɔrɔ o de la o la an b'a ɲini jamana marabagaw fɛ u k'u ɲɛsin ni problème nin ma k'a ɲɛnabɔ teliyala joona joona ni an ka ni kunnafoni jɛnsɛn nin ka Mali ni jamana in bɔ a kalama ka ko ka jamana bɛɛ lajɛlen bɔ a kalama n'o ma fɛn ɲɛ an bɛna ko wɛrɛw boloda tugun dɛ minnu fana bɛ juguya ka tɛmɛ nin kan o la an bɛ sira fara kɛ ka wele bila an ka kalanden bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ ni kalanso in de la cɛman fara muso ma ka kalanden bɛɛ lajɛlen u bɛɛ k'u sigi k'u tulo majɔ n'an ye wele bila u ma don o don u k'an jaabi an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ka ni kɛlɛ in kɛ ɲɔgɔn fɛ ni kɛlɛ tɛ an t'an ka hɔrɔnya sɔrɔ ni kɛlɛ dɔrɔn de hɔrɔnya bɛ sɔrɔ wa ni kɛlɛ nin y'a daminɛnen de wa a tɛ bila f'an ka sebaaya sɔrɔ a ma bɛɛ lajɛlen fɔ a ka kulomada la. An lamɛnbaaw min ye Segu marabolo ye sigidɔ kɛra ye an ka jamana kɔnɔna na ka sabu kɛ Segukaw olu y'a yira k'a fɔ hakilina ni laɲini min bɛ olu la o tɛ dɔwɛrɛ ye jamacɛ fanga tigilamaw k'u dɛmɛ u ka baaraw la min ye lakana ye u ka se ka lakana la sabati nafolo dungo juguya u ka se ka o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ maa minnu bɛ yen fana n'olu bɛ ka dansɛmɛ waleya kɛ an ka jamana kɔnɔ ka se ka dansigi kɛ olu ka waleya jugu la o kɛra sababu ye u kɔni bɔra i n'a fɔ kɔnɔkulu Segu marabolo kɔnɔna na ka u ka foli ani tanuni ta ka ɲɛsin jamacɛ fanga tigilamaw ma i n'a fɔ colonel Asimi Goita ale ni Dr Shogel Kokala Mayiga ka yirula k'a fɔ Segukaw kɔni b'u kɔ bi u b'u kɔ sini walasa min ye u ka baaraw ye baaraw ka se ka ɲɛ u bolo a ka se ka taa falen fɛn na fɛn min bɛ kɛ malidenw sago ye o tɛ ɲɛ cogoya si la fo an ka hakilinaw ni dusukun gɛya camacɛ fanga tigilamaw ye an ɲinini min kɛ Segu ni kisa kan. donc n tɛ autorité dɔ fo n bɛ jamana ɲɛmɔgɔ fo n'o ye Asimi Goita ka Shogel Kokala Mayiga fo n'o ye gouvernement ɲɛmɔgɔ ye n bɛ Segu autorité bɛɛ fo ka parti politique bɛɛ fo ka association bɛɛ fo ka M5 Segu M5 fo ka maire dɔ fo n'o ye Kulukɔrɔ ani Zawiya ani kan musow n b'aw bɛɛ fo ka misɛn min fo n'o ye kɛnɛ faya ka Sila fo n tɔgɔda sera mun ma n d'a ma muso mun ma n ka foli b'a bɛɛ donc n ye yɛlɛko ye fɛn fɛn y'a se bɔ a kɔrɔ kɔrɔ ka se yan donc a nana yɛrɛ ye donc a kan ka yɛrɛ fo an ka foli fana b'a ye donc ne ti tɛmɛ nin kan mais u y'a fɔ cogo min fɛn fɛn yɛlɛla bukunaw ka conseil donc u ye mun fɔ ne tɛ se ka foli fɔ mun tɛmɛ o kan quoi ne b'aw bɛɛ fo n b'i dan o ma vraiment an ni ɲɔgɔn yɛrɛ ne bɛ dan yan alhamdulilah anw ka nin yɔrɔ kelen belebeleba n'an y'a sigi Segu ye diinɛ dugu ye danbe dugu don o kɔnɔna na an ka diinɛ tigiw bɛ yan nɔ an ka karamɔgɔ dɔ bɛna fatiya tara imam Abubakar Dawu ale bɛna fatiya tara ka kɛnɛ kun cɛ o la an bɛ nafa bɛɛ lajɛlen fo fɛn min tɛ i yɛrɛ ye ni min ma aw natɔ sɔrɔ o kana natɔ sɔrɔ asalaamaaleykum warahmatulah. o don ko juma tɛmɛnen bɔra juma min na ministre nana bolimatigi kɛ yan Segukaw bɔra ka taa dangadenw min kɛ kungo kɔnɔ ko a nafa ye la a ma dogo mɔgɔ si la ni ala ye sibiri nata in fɔ sibiri bila la bɛɛ wele bɛ kɛ jalabugu kungo kɔnɔna na bɛɛ an bɛ taa faransi n'a kanuba bɛɛ dan la ala k'u tiɲɛ maa y'u tiɲɛ ala k'u tiɲɛ ala ka se bila la o de baara bɛna kɛ sibiri nata kunɲɔgɔn inshallah sibiri kunɲɔgɔn le 23 10 waati bɛɛ wele bɛ jalabugu kungo kɔnɔna na ala k'a n'u jira la. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين يا مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين يا مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم ربنا أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وأشرح صدورنا مع وعامل أخلاقنا بالعلم والهدم وافتح لنا أبواب فضلك وانظر علينا من كبائر رحمتك يا ابن الرحمن ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا رسول يا ربي فاجبنا مع شهادتنا آمين إن الله وملائكته يصلون على النبي والذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله an balimaw Mamour Kilon ka faraɲɔgɔn ka kulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko mouvement signataire de l'accord olu y'a jira k'a fɔ ko u bɛ n'u ka dɛmɛ fanba bɛɛ lajɛlen ta ka ɲɛsin an ka marabolo maaw ma ni o ye colonel Asimi Goita ale ni Dr Shogel Kokala Mayiga ye.
ka da u ka min ye u ka jɛkulu dɔ ye n'u o ye u ka bolofara dɔ ye n'a bɛ wele ko CSP. O jɛkulu yɛrɛ kɔnɔna na min ye SEMA ye ale ni maa murutilen tɔ minnu bɛ olu ka jɛkulu misɛnninw n'olu faralen don ɲɔgɔn kan o jɛkulu kɔnɔna na u kɔni ye olu kɔni kɛ bolokɔfɛfɛn ye. Hakililajigila bolonɔbila kɛra sɛbɛnfura min na ni bɛnɲɔgɔnya sabatira n'a bɛ wele ko accord de Ouaga. Jɛkulu fila min ye o bila sen kan ni a dɔ ye plateforme des mouvements du 14 juin n'u taara baara tɔw laban Algérie kaw fɛ yen marisi kalo tile fɔlɔ san 2015 ka da o fana kan min ye mai kalo tile 15 ye u nana a sɛbɛntiya an ka jamana faaba la ni o ɲɛmaya bɛ Habala Amzata bolo n'ale y'u ka kumalasela ye ale ko olu kɔni bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan u bɛnna hakilina ni laɲini minnu na o tɛ dɔwɛrɛ ye tamacɛ fanga bɛ maa minnu bolo olu na o seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka u dɛmɛ u ka baaraw la walasa min ye bɛnɲɔgɔnya sɛbɛn ye a ka se ka lasabati bɛn ka sabati Mali jamana kɔnɔ ka da o fana kan jɛkuluba fila in ko olu bɛ min laɲini Mali dugukolo a ka to Mali taya la ka daminɛ Mali kɔrɔn ka taa fo Mali tilebi Mali bani Mali baba a bɛɛ lajɛlen ka to Mali taya la laɲini min bɛ olu la jamana farafarali o tɛ olu ka hakilina ye olu kɔni b'a laɲini maa mɔgɔ de bɛ ni ŋaniya ɲuman bɛ u la n'u bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ walasa Mali ka se ka kɛ kelen ye olu bɛ o maaw de dɛmɛ o de kɛra sababu ye u ko u bɛ hakilinaw ta ka ɲɛsin camacɛ fanga tigilamɔgɔw ma u ka se ka ɲɔgɔn faamuya min bɛ se ka kɛ sababu ye basigi ka sabati jamana kɔnɔ ni hakilila in ta k'a lajɛ a yirala k'a fɔ ko jɛkulu misɛnnin caman fana tun bɛ kɛnɛ kan minnu y'a yira k'a fɔ olu kɔni bɛ nin jɛkuluba ninnu kɔ ka da o kan o waleya ninnu bɔra min na o tɛ dɔwɛrɛ ye jɛkulu min bɛ n'a bɛ wele ko CSP ni o ye SEMA maaw ye o n'u ɲɔgɔnna caman olu kɔni y'a yira k'a fɔ hakilina min bɛ olu la o tɛ dɔwɛrɛ ye n'i ye jamana ta k'a lajɛ kɔrɔyan fan fɛ lakanakoya fɛn fɛn bɛ a bɛɛ lajɛlen ka ta ka di olu ma Mali jamana o ka to kɔfɛ o ka kɛ sababu ye min ye Azawadi yɛrɛ n'o ye cɛncɛfuga yɔrɔ ye o yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen ka to olu bolo n'i ye o waleya ninnu ta k'a lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ o ni hakilinaw tɛ tali kɛ ɲɔgɔn na hakilina minnu sabatira bɛnɲɔgɔnya sɛbɛn yɛrɛ kɔnɔna na min kɛra Algérie fɛ jateminɛw yɛrɛ la a yirala k'a fɔ ko CSP ni o yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ SEMA jɛkulu ale ni jɛkulu misɛnnin dɔw ko ni waleyaw ta k'a lajɛ bɛnɲɔgɔnya sabatira waati min na olu da yɛrɛ tun tɛ a la waleyaw kɛra sababu ye min ye diɲɛ sigilan ni jɛkulu tɔnba n'o ye Nations Unies ye o kodɔnnaw ye sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ o sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la o y'a yira k'a fɔ ko nin jɛkulu maaw ko u ka baara tɛ dɔwɛrɛ cɛncɛnfuga sanfɛ min ye dɔrɔgu feere ale ni yuruguyurugu ko ye ko u yelen bɛ o waleyaw de la o kɛra sababu ye min ye plateforme jɛkuluba ye an ka jamana kɔrɔyan fan fɛ olu y'a yira k'a fɔ olu kɔni tɛna sɔn cogoya si la k'u yɛrɛ to ni jɛkulu ninnu bolo o la hakilina min bɛ olu la o ni jamana hakilina min bɛ olu la o ni Mali marabaaw ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ min bɛ kɛ sababu ye ka se ka Mali la kolosuma ni waleya ninnu bɛɛ lajɛlen ta k'u jate minɛ i b'a ye k'a fɔ Mali marabaaw kɔni ko laɲini min bɛ olu la o tɛ dɔwɛrɛ ye min ye DDR n'o tɛ dɔwɛrɛ ye min ye DDR ye ka kɛlɛkɛcɛ kɔrɔw k'u bɛɛ lajɛlen wele ka marifa minɛ la ka u la kurakuraya k'u don kɛlɛkɛcɛw fɛ hakilina de bɛ olu la olu b'a fɛ o baara ka teliya kosɛbɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye yafa ka se ka kɛ ɲɔgɔn ma kɛlɛkɛcɛ kuraw ale ni maa minnu bɛ ni marifa tun b'u bolo n'u olu ye marifa bila ka segin ka fara kɛlɛkɛcɛw kan olu ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o de bɛ kɛ sababu min ye lakana ani hakilisigi ni basigi ye o bɛ se ka sabati jamana kɔnɔ. Alimaw taratadon a yirala k'a fɔ min ye Faransi kɛlɛmancɛw ni u bɛ wele ko Barkan ko olu ka kɛlɛkɛcɛ dɔ kɔni bɔnɛna ani na Tɔnbɔkutu marabolo kɔnɔna na a kunnafoniya kɔni dila Faransi minisiri fɛ u ka minisiri min ka baara bɛnnen bɛ kɛlɛkɛcɛw ka koɲa ma kunungo araba Marshal Louis André Guilaine ale kɔni ye Faransi kɛlɛkɛcɛ ye ale de nin tora a la ka sabu kɛ u tun bɛ jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛli baara dɔw la kasara kɔni ye u sɔrɔ kasara in kɔnɔna na ale de nin tora a la ka da o waleya ninnu kan n'i ye jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛliw kɛ kabini tɛnɛn tɛmɛlen Faransi kɛlɛmancɛ minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ olu kɔni ye sɛgɛsɛgɛli kɛ sɛgɛsɛgɛli minnu yɛrɛ kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko a caman bɛ yen minnu ye u ka minɛnw ta u b'a fɛ ka u kɔkɔrɔbɔ o waleya ninnu na u ye u ka yɔrɔ dɔ yɛrɛ kalifa minisima maaw la minisima o ye diɲɛ jamanaw ka faraɲɔgɔnkan kuluba ye minnu b'an ka jamana kɔnɔ kɛlɛba na hakilina ninnu n'i ye u ta k'o sɛgɛsɛgɛ a bɔra kumakan min ɲɛsinna Mali jamana ma ni a bɔra u ka jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron na k'a yira k'a fɔ ko Faransi bɛ na i kɔkɔrɔmabɔ Mali yɛrɛ kɔnɔna na n'o kɛra min ye
force takuba ye n'o bɛ tali kɛ Europe gun jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan kuluba la o kɛlɛkɛcɛw ale ni MINUSMA kɛlɛkɛcɛw olu na baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nka n'i ko Europe gun jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan kuluba Faransi kɛlɛkɛcɛw bɛna kɛ o kɔnɔna na nka k'a fɔ ko Barkhane n'o ye Faransi kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ dɔrɔn ye olu ka se ka to Mali kɔnɔ kɛlɛba na Emmanuel Macron y'a yira k'a fɔ ko o baaraw ko olu bɛna ɲɔngiri an balimaw kunungo araba min bɛnna octobre kalo tile 13 ma san 2021 nɛgɛ kaɲa 9 tɛmɛni ni miniti 30 ye bolidi ɲɔgɔnma ale ni hakili falen an ka pankurujigi kɛnɛ maaw fɛ ale ni jɛkulu min ka baara bɛnnen bɛ ɲɛnaminifɛnw yɛrɛ kɛlɛli ma olu ka wulikajɔ ni kɛra sababu ye min ye ɲɛnaminifɛn n'a bɛ wele ko kannabisi o garamu 249 u sera ka boloda o kan ni ɲɛnaminifɛn a kɔni tun faralen don fini dɔw kan an bɛ min wele ko t-shirt a bɔra Canada jamana yɛrɛ de kan ka tɛmɛ Faransi jamana kan a bisimila yɔrɔ o tun ye an ka jamana faaba ye ni ɲɛnaminifɛn garamu 249 a kɔni nana taama sira jɛkulu dɔ fɛ min bɛ wele ko FEDEX a kun kan ka di Mali jamanaden dɔ de ma min yɛrɛ bɛ yen ni a tonnen don bi ka sabu kɛ jɛkulu min ka baara bɛnnen bɛ ɲɛnaminifɛnw kɛlɛli ma olu ye wulikajɔ bila sen kan u bɛ ka nin ma kofolen yɛrɛ ɲini u ma se ka u ɲɛ d'a kan fɔlɔ an balimaw min ye Mali kalanko ye aw yɛrɛ hakili b'a la k'a fɔ a bɛ waati caman bɔ Mali kalan a sigilen don a seginkurun sanfɛ ka da o kan camancɛ fanga tigilamaw nalen olu sera ka o jija min ye ɲɔgɔn faamuya ye o ka se ka sabati karamɔgɔw ale ni lafasali tɔnmaw u ni jamana ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ ka da o walew kan aw hakili b'a la k'a fɔ san yɛrɛ labanw a ɲɔgɔndɔn kɔni kɛra min ye foroba karamɔgɔ ye olu sema don a la ka sabu kɛ u ni jamana ɲɛmaw u ma se ka ɲɔgɔn faamuya u ka hakilinan dɔ la min bɛ wele ko article 39 in laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye dɔ ka se ka fara lakɔli karamɔgɔ saraka i n'a fɔ jamana sariya yɛrɛ y'a lafɔ cogoya minnu na hakilinaw ni boliboli caman kɛra o bɛɛ n'a ta ɲɔgɔn faamuya ma se ka sɔrɔ min ye foroba karamɔgɔ ye olu ye u sen bɔ kalan koɲɛw la o kɛra san laban na ɲɔgɔndanw kɔni olu kɛra labɛnna jamanatigiw ale ni kɛnyɛrɛye lakɔli karamɔgɔw fɛ n'i ye o wale ninnu bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ min ye jamanatigiw ye o ye sariya bɔ ka bi k'a fɔ ko min ye nɔvɛmburu kalo tile fɔlɔ ye ko lakɔli nata Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nka n'i ye o waleya ta k'a lajɛ lakɔli tɛ se ka taa cogoya si la fo lakɔli karamɔgɔ u ka lafasali tɔn ale ni jamanatigiw n'o ye minisiriso ale ni colonel Asimi Goita ka se Dr Choguel Kukala Mayiga ma u ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o baara ninnu n'i ye u ta k'u jateminɛ min ye minisiri ye n'o ye Dedewu Usumane n'o ale ye kalanko minisiri ye bi a ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ in kɔnɔna na lakɔliko yɛrɛ n'i y'a kunya ta k'a lajɛ maa o maa da b'a la ani olu bɛɛ lajɛlen sera ka sigi ka kuma ka hakili jagabɔ kɛ ka fɛɛrɛ dɔw ɲini fɛɛrɛ minnu bɛna kɛ sababu ye bɔda ɲuman ka se ka sɔrɔ Mali kalanko la sani nɔvɛmburu kalo tile fɔlɔ san 2021 cɛ walasa baaraw yɛrɛ ka se ka nɔgɔya colonel Asimi Goita a y'a laɲini k'a fɔ min ye lakɔliso 2000 ye jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na minnu tɔlu cɛlen don minnu kogo pɛrɛlen don minnu baw cɛnnen don o yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka labɛn sani kalan wuli cɛ ka da o kan o baaraw bɛ sen na minisiri fana ye wulikajɔ bila sen kan ani lakɔli karamɔgɔw olu ka lafasali tɔn n'o ye syndicat signataire ye u sigira ka kuma nka ka kɔn o ɲɛ min ye denmisɛnninw ye olu masaw olu ka tɔnba n'a bɛ wele ko parents d'élèves ani olu sigira ka kuma u ye hakili jagabɔ kɛ fo ka se maa o de bɛ n'olu da kan ka don kalanko la ani olu bɛɛ lajɛlen sigira ka kuma ka hakili jagabɔ kɛ kalanko yɛrɛ la ka da o fana kan kuma yɛrɛ nana laban min na o tɛ dɔwɛrɛ ye ale ni lakɔli karamɔgɔw ka lafasali tɔnba olu sigira ka kuma tɛnɛn yɛrɛ tɛmɛlen o sigi in kɔnɔna na hakili jagabɔ caman kɛra laɲiniw caman kɛra min bɛ se ka kɛ sababu ye lakɔli karamɔgɔ o ni jamana marabaw u ka se ka ɲɔgɔn faamuya ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ walasa min ye nɔvɛmburu kalo tile fɔlɔ ye bɛɛ lajɛlen ka bɔ lakɔlidenw minisiri yɛrɛ n'a ka maaw ale ni lakɔli karamɔgɔw kɛnyɛrɛye ta ka se forobataw ma u bɛɛ lajɛlen ka bɔ Mali kalan a ka se ka bila sen kan ka da nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kan an ye minisiri ka kumakan dɔ sɔrɔ an ka jango lamɛn bi an an ka école karamɔgɔ depuis semaine dernière ministère de l'éducation nationale an ye sigikafo daminɛ ni mɔgɔ n'an b'a fɔ a ma ko les acteurs de l'école n'olu de kan ka olu de b'u sen don école ko la olu de bɛ école ko olu de b'a kuma fɔ donc a kuma a man kan ka fɔ mɔgɔ si kɔ donc société civile kɔfɛ bi
bi ani syndicat d'enseignants anw ye ɲɔgɔn lasɔrɔ ka sigi ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya hakilinataw ye min école bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na école ta min dɔgɔdara novembre kalo tile fɔlɔ a bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn faamuya kɔnɔ cogo min na a bɛ se ka kɛ basigi ani hakilisigi kɔnɔ cogo min na donc fɛn caman fɔra école karamɔgɔw y'u ta fɔ fɛn min ye u haminakow ye fɛn min ye i n'a fɔ u hakilinata ye ka taa haminakow ni hakilinataw école ta bɛ se ka kɛ cogo min na k'a ɲɛ ani école yɛrɛ taabolo fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ n'o ye baaraw ye n'o bɛ se ka kɛ ni an ka école an hakili la min don a bɛ se ka k'a ye a n'a tun bɛ cogo min na kɔrɔlen a ka segin parce que bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko bi école bɛ gɛlɛya kɔnɔ donc o kuma ɲɔgɔnyaw kɛra faamuyaliw caman sɔrɔla a kɔnɔ ni ala sɔnna proposition caman kɛra a kɔnɔ n'o ye hakilidiw ye n'ala sɔnna a ma minnu bɛ se ka an dɛmɛ baara minnu bɛ na n'a bɛ fɔ a ma ko assise nationale de la refondation caman bɛ yen min bɛ se ka don o hukumu kɔnɔ pour que école bɛ se ka sigi a cogo kɔrɔ la école ka kɛ école ɲuman ye pour que an ka denmisɛnninw bɛ se ka kalan a ɲɛma a ka kɛ basigi kɔnɔ a ka kɛ ɲɔgɔn faamuya kɔnɔ an b'o de ɲini ala fɛ ni ala ni kira sɔnna a ma a bɛ ɲɛ d'abord école bɛ na hali ta waati min na salon école taara janvier kalo laban na ɲinan école bɛ na ta novembre kalo daminɛ na donc déjà école bɛ na prolonger ni kalo 3 de donc novembre décembre janvier donc n'o farala ka taa fo mois de juin na inchallah hakili la ni o kɛra o ye déjà o ye départ ye école année scolaire a bɛ se ka na dɔɔni dɔɔni au lieu k'a ka kɛ kalo 3 kalo 4 kalo 6 a bɛ se ka taa fo kalo 8 kalo 9 na donc déjà o ye fɛn ye fɛn min a bɛna école karamɔgɔw ni école somɔgɔw ani école denw yɛrɛ dɛmɛ kosɛbɛ an bɛna kuma o kan gouvernement disponible don n'ala sɔnna a ma don nataw la an bɛna synergie wele o ni gouvernement bɛna sigi ka kuma an hakili la proposition minnu bɛ gouvernement fɛ ka kɛ inchallah proposition ɲumanw don wa dalen b'a la fana k'a fɔ ko faamuyali bɛna sɔrɔ a ko la an bɛɛ ye malidenw de ye an bɛɛ bɛ mali ka ɲɛta surtout école ko an bɛɛ b'o de nɔfɛ. An balimaw ka sanga ni don ye don min sigilen bɛ kolotugudaw bana yɛrɛ ma n'a bɛ wele nanzarakan na ko rhumatologie o ɲɛnɛmayala an ka jamana kɔnɔ tarata min bɛnna octobre kalo tile 12 ma san 2021 a masala tun bɛ ka boli min kan o tɛ dɔwɛrɛ ye dɔnniya ka se ka sɔrɔ nin bana in kan ka sababu kɛ kolotuguda bana a kelen bɛ sababu ye ka maa caman wuli k'u jɔ u sen kan walasa bɔda ɲuman ka se ka sɔrɔ waleya ninnu bɛɛ lajɛlen na professeur Idrissa Amadou Cissé ale ye walawalali kɛ an ye an ka jango lamɛn. Ne tɔgɔ professeur Idrissa Amadou Cissé ne pongé service de rhumatologie ye dɔgɔtɔrɔso cakɛda min bɛ i jɔ ni kolotuguda banaw ye kolotuguda a bɛ se ka kɛ ne y'o ɲɛma ye an ye farala ɲɔgɔn kan pour que ka biye don min ye kolotuguda birintili don ye pour que mɔgɔw ka se ka a dɔn a bana sugu ye min ye a kɛra dɔgɔtɔrɔ kunda a kɛra mɔgɔw banabatɔ kunda a ka se ka faamu ka dɔn bana minnu don furakɛli cogo b'a la mais il faut que bana ka dɔn joona ni bana dɔnna joona a kɛra dɔgɔtɔrɔw fɛ banabatɔ ka wuli ka taa dɔgɔtɔrɔso la joona o y'a fɔlɔ ye a filanan dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ taa lajɛ olu fana ni min ka baara tɛ parce que dɔgɔtɔrɔya fana a bolo ka ca minnu ka baara tɛ u ka se u tulo ka se ka sɔmi k'a fɔ nin bɛ sɔrɔ koloci dɔ ye min kɔlɔlɔ bɛ se ka bonya kɔfɛ donc n bɛ ɲininkali kɛ n to ɲɔgɔn fɛ parce que bɛɛ n'i ka baara de don bɛɛ n'i bɛ min yɔrɔnin min dɔn kosɛbɛ mais an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn nafa bolokɔni den tan de kelen tɛ se ka bɛɛ ɲɛnabɔ bana in sɔrɔ cogo kelen t'a la k'a fɔ ko nin ye sababu ye k'a di o fɛn tɛ mais mɔgɔw ye kɔlɔsili kɛ du dɔw kɔnɔ a ka ca wa dudenw na ka tɛmɛ fan dɔw fɛ mais o kɔrɔ tɛ ko a bɛɛ sɔrɔ bangebagaw fɛ mɔgɔw b'a wele tubabukan na ko hérédité tɛ mais du dɔw la a ka ca dudenw na ka tɛmɛ fan dɔw kan mais mɔgɔw ka jate la dɔgɔtɔrɔw ka jate la c'est parce que a tigilamɔgɔw bɛ yɔrɔ kelen u ka tabiyaw ye kelen a kɛra dumuniko ye a kɛra siliko ye a kɛra fɛn wɛrɛw ye min bɛ se ka kɛ o sababu ye mais kun kelen ma don a la mais a problème ye min ye c'est que farikolo de bɛ fili a yɛrɛ ma a kɛ sababu ye k'a yɛrɛ kɛlɛ a yɛrɛ kɛlɛtɔla in a bɛ kolotuguda ninnu de ɲimi kosɛbɛ kolotuguda ninnu mana ɲimi u bɛ jɛngɛ n'u jɛngɛra u tɛ se ka latiɲɛ bilen a bolokɔni mana jɛngɛ fɛn caman bɛ yen i tɛ se k'o kɛ dɛ donc n'o fana tɛ kɛ i ye dun ye baarakɛla ye ou bien i kan ka denw ladon a ka ca muso kunda ka tɛmɛ cɛ kunda ni denw tɛ se ka ladon tuma dɔ la mankan bɛ caya du kɔnɔ mankan bɛ caya baarakɛyɔrɔ la o ni a baarakɛ donbaliw fana bɛ caya o bɛɛ n'a kɔlɔlɔ de don mɔgɔw ma société tɔw ma mali la bi n'i y'a fara ɲɔgɔn kan n'i y'a fɔ sisan n'i bɔra bamakɔ ni sikaso tɛ rhumatologue tɛ yen min ka baara ye ka koloci sɛgɛsɛgɛ ka dɔn an bɛ mɔgɔ 2000 ɲɔgɔn na bana min don anw ka jate la mɔgɔ caman bɛ yen u ma dɔn parce que se t'u ye ka na dɔgɔtɔrɔw yɔrɔ ka jan na parce que n'i bɔra bamakɔ Segu bɛ yen Mopti bɛ yen Kidali bɛ yen Tɔnbukutu bɛ yen n'i sera a tɛ yen peut-être que a banabaatɔ bɛ yen mais a ma se ka ladon ou bien dɔw bɛ yen n'u
olu bɛ na dɔgɔtɔrɔso la mais n y'a fɔra ko ka taa sɛgɛsɛgɛliw kɛ u tɛ ye bilen donc o fana bɛ kɛ sababu ye ka hakɛ dɔgɔya mais k'a sɔrɔ a ka ca n'o bɛɛ ye mais min don n y'a ye an bɛ ka kunnafoniw di ka don kɛrɛnkɛrɛnnenw k'a la diɲɛ fan tan naani bɛɛ ça veut dire que bana min don a ka ca mais a ma dɔn ka caya ou bien a tigilamɔgɔw ma se dɔgɔtɔrɔ ma ka caya pour que a ka se ka ɲɛdɔn. Mali la ni bana bɛ mɔgɔ la ni assurance t'i bolo forobata ye min ye baarakɛlaw ta ye min ye AMO ye bɔ i bɛ min dɔn ou bien assurance wɛrɛw parce que olu n'u taabolo bɛ yen sanni assurance universelle ka se maladie universelle ka se parce que faso b'o baara la bɛɛ de bɛ i yɛrɛ ta i yɛrɛ donc bana minnu don n'i y'a jate minɛ a sɛgɛsɛgɛli gansan jelita n'a radio a bɛ taa 30,000 la n'o o sɛgɛsɛgɛli ka bana dɔn e ye 30,000 bɔ ordonnance min bɛ d'i ma parce que furaw ka ca a furaw tɛ fura minnu ye minnu bɛ sɔrɔ ten i y'a faamu fura yɛrɛ sɔrɔli Bamakɔ kuma dɔ la o kɛra kɔsa in na de sinon fɔlɔ a tun tɛ sɔrɔ ordonnance min bɛ d'i ma a dɔgɔyalen bɛ taa 6000 e k'a jateminɛ bi bi na maliyɛn ka sɔrɔta min bɛ se ka 6000 bɔ fura la e kelen du kɔnɔ an ka du ninnu a caman mɔgɔ 10 mɔgɔ 15 mɔgɔ 10 mɔgɔ 20 e ni e kelen ka kɛnɛya ye 6000 ye kalo kɔnɔ o tuma a tɔ bɛ balo cogo di k'a sɔrɔ mɔgɔ kelen sara kelen mɔgɔ 10 mɔgɔ 20 de dulonnen don donc a problème y'o de ye donc o wele kan de bɛ bila faso ɲɛmɔgɔw ye u k'u janto banabaatɔ sugu la ka dɛmɛ don ma tel que dɛmɛ bɛ ka don cancer tigiw ma dɛmɛ bɛ ka don drépanocytose tigiw ma o ye jelikisɛ koloci dɔ ye donc ninnu fana ta ni dɔ bɛ se ka kɛ a mana dɔgɔya cogo o cogo dɔrɔmɛ ma nɔgɔ miliyɔn man ca ni dɛmɛ de don n'a dɔra mɔgɔ ma a bɛ se ka fɛn caman ɲɛ. Kulubali